أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمتنا إلى على فك أبو الشيطان تورما. سورة الرعد تابع. أمي كبابيرن كفو سورنا. كبابيرن. Allah juga kabaran jira mawala yurikumul baraka khaufan amisra mama abi kabaran lo kabaran manjugune kuaya ala jugune kuaya ala kahara ulama ne do na ko ne na irma shi gado baragulla de bojugo mana da maden so agi jeni ki sisi mana abu ala suran keren ne lo da o to ala ya da kunjiman kama na jera mana asura ya mami ta makan so ay to بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى تبارك ما يدينا تجد الله رجنا كره لا تجدو. الله يعلم ما تحمل كل أنثى. أقول مسوق جلين بلا جلين فمن دنيا أدب كنا أدرسو كنا باري على دبار دو فم مسلمان كيلون كله. فكتا بلا كنا نيمنا منا ونا. فكتا بلا فاندا تاولا من بفاندا أنا من بقوله كافون فم مسلمان بفم دنيا أدرسو كنا باري على دبار دو. وما تغيض الأرحام وما تزداد. أنا دينسو بدمي نغشي مرحلة الغيب. أنا دينسو بدمي نوبا جيدي كافلانية قال على بابلا جلين كلام. وكل شيء عنده بمقدار. بابلا جلين دما جلين على يرد. عالم الغيب والشهادة. قد ولي أنا كنا كانتا ودوبا ويا على دي. الكبير المتعال. الكبير المتعال على دي مسبر بلي على دي فوتا مساي. سواء منكم من أسر القول. هذا بيجي أو ما من أسر القول دي ما يكون مكان جلو. ومن جهر به. وما يابني. ومن هو مستخف بالليل. أنا ما من جيني بيجي دوغو سوفي. وسارق بالنهار. أنا ما من بيجي أبغي كلام في على بابلا جلين كلام. وهو معجبات من بين يديه. وكفالين بعد دين ملكه ولا عدم دين كلين بلا جننا. ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. توبي نفع توبي كفر أمدرنا. أي شيء بلا شيء ندرما. donc ni meleke fly donc ni kofale bawo ni minyefe ani ni kofe ani ni kinife ani ni numa fa do ratibuna asidi ani meleke mun be yata'aqabuna alaykum bil-layli wan-nahar mun be kan ka shirike ani meleke min be al-qarin ni ka karini ani son fon kilingile bela jile meleke ni ya geta be meleke buka ani kilini adama de kilini meleke buka ani kele adama de kilini no be khidma wallah ala ka fulka bawo يحفظونه من أمر الله. Era mo kuma na do polisi kele na ko kata ju ka dala ka fika ka da ka de itana ko sara e bi jere sara no mi toy wa يحفظونه من أمر الله. ko kita do era ko mi ko sabe kita do era ko mi ko ni do ma fi eta do era ke ka de le ada ma den tanane do ala fere de wala ka de karamna bani adam ko ala arama den bo yede akan dangan waro dane do etana kan amana nyena kulenga kama de subhanallah يحفظونه من أمر الله. yahfazuna bitana min amri allah ay bi amri allah min ko huna bi ma'ana bi yahfazuna bitana min amri allah ay bi amri allah ni alaka ya mariya bitana alaka ya mariya إن الله لا يغير ما بقوم ala tifanya lama ka wa wala حتى يغيروا ما بأنفسهم. foni feni bu yere bu na nuyo yele na yele na arabiya wo to ko وإذا أراد الله بقوم سوءا na ala ye jama ko mun nyini ni toray فلا مرد له. se jogo ala ka torola ala ka wuli ka banka وما له من دونه من وال. wa bisi bati min ala tikilinye والذي يريدكم الطرف خوفا وطمعا. ala de ka ba yuru jira aula khawfan abisra nay ma ni soro abi shishide nay da ba ni soro abo shishi ka ba yuru mai ne ka ba fara mai ne e ba anye do ba obi la dili ka ola dili kan ji ka fo ni samina ki to kungo ko ikana jo yiri ko aywa ni sigara ka ba fara fana iki soso o la de ka mun ko para sor mun be na soro fenga bala nikel ba sa aya ko rasul fenga na da la dili kan fo fa min ko anga kana anga la dili kan mun kana ne ka ba fara na le digi ni kai ta la kalle alani sisi daga singi ke sarbo ne ke akwai da ka babbaran ki auma ka bayyana khawfan ni da tamna ka alaka dan fa da subhanallahi ka tabi alaka dan fa da Allah no dan fa da subhanallahi fa
dan fɛn dɔ subhanallah foto bi dan fɛn dɔ halaki yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi ana taflamas akala bi kaba yego ri ma khaufan siranya kaso wa tama'an anina takaso ala ka hinena saji kadambe de suno era fiteni mana boya ba ko ala sira ka sando na ka bi kay de abo chugo de la adongo sama na ba mo ko fo shi afla wa yunshi'u as-sahaba thiqala o bi nyo ye nyana wallahi nyo ye nyana kaba feren da balma hali keleman ganya nyanya ba ya kaba bi fin doro yege ni doro na doro sampara ni wala ji hala nyo ye ne ya ye nyana de ba fere sa sampara doro bina ba fere orate ni wa yunshi'u as-sahaba thiqala ba fere kaba yege no yere abu ko musafi ne no ta to la hana de ala kan be sawa mo ta kana on tano bala chen ka du wo ke amaro ala kan be sawa mo kabir mo bola kabir mo ba da ma de ni mboli la ma men ba do ko la hara joro ni mu mun fa ga ti do de na ko no ko de siga ni mboli la o man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam man bo do ti ni bo وينشئ السحاب الثقال saban kamano go giri ala de bolu sindi ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته مفسرنا وتفسير كيوبر بول فرانيو في تفسير الرعد كما فرن الرعد ملكه من دي كما فرن كوكونا كويو توي افلا بيبي نما مي رادو كما فرن ياسو ni age meleke toy meleke minde na leka subhanallah foto bi kasababu ni kaba bi pere abo fara to bata abekele ni age fofu mi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi ako kaba pere meleke o subhanallah fona le ala toy yusabbihu ar-ra'du bihamdihi kaba pere rabbi subhanallah fona ala toy wal malaikatu min khifatihi meleke fara bi subhanallah fa ala nasaya Allah wa hum min khashyatihi mushrikun ako fara na to ala nyesra de melaka usira no fana na tugni abuko marada dula adawiya sufi muso ni ko ale ko ako istighfaru na ya hataju ila istighfar on yere ba sa for la ni ko yere mo ga asa for la yere la ay na se ala deli tugula ala ga ya fama de ana ala deli to ka ya fama o mo go bi ya fa were ni na ala ka tugni ko ga se ka ya fama marada dula adawiya de ko ne wari jumsoy ale gumtu ka bo alama ale yara ni ibrahim ibn adam ka munajati fo ale kuma nisugum fo ale kuma ala fe ilahi atahariku bin nari qalban yuhibbu musonga dusukun jeni dusukun ngde ala fe dusukun dere ko ni bala sen musonga dusukun jeni atahariku bin nari qalban yuhibbu te muson ala ka dusukun jeni dusukun ngde ala fe Rabiatul Adawiyah ini semua. Ni Sufia cakap ni amuso bagai salah. Nada. ويرسل الصواعق. Waalaikumsalam. Bah, Syekhuna. Bah itu na iga sigara lainnya fe. Yang kaya kanu kesa. Foi tala. Ayo badri jodeo. Di malu masyitum. Kana siri kɔfɛ dɔɔni shehu kote bismillah Shaitan b'a adamaden nɔfɛ k'a bɛ 1000 bɔ Shaitan bɛ ale bɛ waswasa Shaitan ale bɛ kalbu yɛrɛ la a bɛ dusukun kɔnɔ o bɛ se mɛlɛkɛw bɛ yen nɔ bɛɛ n'u ka rôle don ala ka latigɛw don Shaitan yɛrɛ k'a bɛ boli sira de la kira ko Allah yajri majra dam alam na dusukun xanna sutiye mo ya bo kira kelen de la ka kira dusukun bo ka Shaitan men ba kono ka sama ka bo ka ko ni zamzam je ka do kira kono eta be do be kono banere ni tasigi
ala k'an sa la ala k'an sa la a b'o cogo de la latigɛw don n'o tɛ olu tɛ ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ kelen dɛ nka ni ala y'a latigɛ min k'a ka baara kɛ u bɛna sigi bɛɛ b'i ta kɛ n'i yɛrɛ ye kira yɛrɛ lajɛ kira kun b'a to seli la setana min bɛ mɔgɔ taswisu k'i to seli la u b'a fɔ a setana ma ko khinzab ale de b'i to seli la ka to ka na kɛta kira la a kuma kɛ kira yɛrɛ la ka kira to seli la a bɛ n'i jɔ a ɲɛfɛ ka to ka kɛta kira la a bolo fereke ta kira ɲɛfɛ olu kira y'a minɛ k'a siri kira y'ale de minɛ k'a bɔnɔ seere k'a yɛrɛ minɛ k'a kɔli seere hatta sawura fo kira yɛrɛ sɔmina bi barali lisanihi ala yadihi a nɛn bɔra f'a nɛn sumalen dara kira tigɛ la shaytanu khinzab seliji min b'o kɛ min bɛ seliji k'i to seliji tatɔ la min bɛna caman dafa sara i ye fila de kɛ y'a kɛ est-ce que i ɲɛna ko yɛrɛ o tɔgɔ ko walhan mi shaytanu b'u dɔn ne bolo walhan tɔgɔ ko walhan ninnu bɛ adamadenw kɔ ala yɛrɛ ka kɛlen don ka na an jarabi n'a ye ɲɛnamaya la ka tila k'a fɔ an ye k'an jugu don k'an k'an kɔlɔsi la a b'o cogo de la. كيف حذرك المدير من تعاطي هذه الشيطان؟ واضح. لا. ويرسل الصواعق. ويرسل الصواعق على ذلك كبابرهم. ويرسل الصواعق على ذلك كبابرهم شيء. كرام ماينة. ويصيب بها من يشاء. على باقي كم مغصر مامي على جا. وهم يجادلون في الله. ولو بقى صخليك على قلا وهو شديد المحن. على ذلك ما نتكلم فيه. على ذلك باركلام فيه وهم ni aya daga tara kirani ne ya rasulullah aqwa rabbuna zahabun am fiddatun am nuhas ako mari ka ala ijumendi asanu lamando wa awari jamalamando wa walma adenya lamande do no kifro an nuhas symbol simiki se kifro kira kama ko inna rabbi shadidul mihad kale made dabar gelen tiye ko wallahi rabbana jalana kaba finna kaba perana na ka chef mulu da dulan ta kabala wallahi muhammadi ma ya inna rabbaka shadidul mihad ko wallahi ma dabar gelen e ta to la hara eno ko kala de shadidul mihad le bay duwo ni karamo no na kelehe karamɔgɔ dɛ ka duwawu b'u bolo kɔrɔta Allahumma ya shadidal mihal ne y'o mɛn ɲumantɔ kɔfɛ dɛ o la ismu dɔ bɛ b'a fɔ ko inal qawma karamɔgɔ ka danganikɛlan inal qawma bakana yɛrɛ na ko ka mɔkɛ dɔ tun bɛ yen o tun b'a dɔn kosɛbɛ bɛrɛ ko b'a la ale bɛ inal qawma dɔn kosɛbɛ أبدا من عالم الغيب فلا يظهر على غيب أحدا اللهم إن أعدائي وحسادي وخصمائي وظلمائي أنت أعلم بهم قد استعزوا بإذ أنفسهم في بغيهم وعنادهم ومكرهم وطغيانهم اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم وهلاكهم في هلاكاتهم وقدر لهم شرا من أنفسهم واجري على لسان خلقك بهلاكهم أبدا بتانك تفوق تاسي أدنى كل يوم أصاب سهم الله في أعداء الله وفي أعدائنا كنبلا أو يوم اللهم صل عليهم كلبا من كلابك وخذهم بالسابق اللاحق والبلاء المتعاقب ما هنا بابا يوم يوم بعد أبغى شو Allah kan biasa mama. Allah biar korong di rumah sana. Allah kan biasa mama. Allah udawatul haki koi kiya wele koi Allah ditai. والذين يدعون من دونه Amun mukamara wele mine Allah tikeleni. لا يستجيبون لهم. Abu jumun wele junun sira ko wele jadu tiseu. لا يستجيبون لهم بشيء. Aku sujud ni nyafe. Ni na sujud pala esa. Ama fa ayat dia. Anga fa jama ko sujud la de. لا يستجيبون لهم بشيء Kulu tanga wele jami ni foyi. إلا كباسل كفيه إلى الماء. Ako joka winga wele jami ala ko kan mi ngaka. Ma min tari jo kolanda la ki bolo nyesi ko jima ko jikana. Basitun ka feji ila almai.
k'i bolo ɲɛsin kɔlɔn ma ji ma ليبلغ فاه k'i b'a fɔ sama k'o si da la o bɛ ji se i da la wa وما هو ببالغ ala k'o ti ji se i da la o ni juru de b'i bolo i b'a juru ka bɔ وما دعاء ka ti jɔ kɔlɔn da la k'a kɛra o bɛ ji se i da la k'a fɔ cogo la k'a ko jo wele tɔ ma an bɛ ka jo wele i bɛ ka wele fɛn min na a ti se o a bɛ ten nɔ a ko wa ma du'a olu kafiri na إلا في ضلال o kafiri ka du'a olu tɛ foyi ye illa fi dalal fana kɛra filibanci ye nin tɛ kafara tɛ kafiri ka du'a minɛ a bɛ kafiri ka du'a minɛ dɛ du'a minɛ ni sharti tɛ limaniya ye du'a minɛ ni sharti tɛ silamɛya ye ala bɛ silamɛ ka du'a minɛ cogo min kafiri ka du'a minɛ a sugu la to hali shaitana ala y'a ka du'a minɛ a b'a bɛɛ minɛ ولله n'i y'a يسجد wele ka b'a banna o ɛseke n ko jɔni dɔ tun bɛ mɔgɔ dɔ bolo nabilahi musa ka tile waati a bɛ to ka jɔn wele a ka kɔlɔsi b'a bolo sɔnam ne ka jɔ a bɛ ka wele ten a dafirila ko ya samad ala ko labbaika ya abdi ala ko jila minɛ n ka jɔ musa ko ya ala maa min b'a ka sɔnamu ko la a dafirilen ko sɔmadu e b'o laminɛ siɲɛ kelen cogo di a ko musa sɔmadu wɛrɛ bɛ dugukolo kan min tɛ ni ala ye n'i ko sɔmadu ne de ye sɔmadu masa ye fo n k'a laminɛ sa o ye cogo de la Suleman ولله يسجد من في السماوات والأرض an t'a dɔ filɛ sujuru nɔfɛ ko fɛn bɛ sujuru kɛ ala ye fɛn bɛ sankolo ni dugukolo la طوعا وكرها aw an jumana ka jari ye wa karahan karabal la hali n'a ma ja i bɛ sujuru hali kafiri bɛ sujuru bɛ ala ye a suma wazilaluhum jaw bɛ yɛlɛmɛni min kɛ kafiri ja bɛ yɛlɛmɛni min kɛ o y'a kɛtɔ ye ka sujuru bɛ ala ye i bɛ se k'o bali wa wazilaluhum fo ka taa bila o sumaw na بالغدو والعصر o bɛ kɛ sɔgɔma wala a sɔli ani wula fɛ Allahu akbar الله أكبر وكبر لخفض ورفع بر الفرد أيوة أنا دوام في على كعبة جريمة أقرب ما يكون العبد إلى ربه السجود هذا ما دام يسمى على لا كتموات من بيت أولي السجودية ولا كرهه أما الركوع فعزموا الرب ركولا أي على بني أكمل كتوف على أما السجود فاجتهدوا لأنفسكم كرهه آيات تساوي لو كنت سجود الله كشامة فوق سجود الله على ما دام يسمى على وقت من أولاسا هذا ما دام من التنوع في الدعاء كيف الدعاء يلمي الدعاء يلمي ما دام الدعاء يلمي ثم بين الدعاء كراكرايا ما الدعاء كله شنو كله أنا على ويرنا هذه تابع بقى كينك ومين يبي دعاء سانسي وكلمة فلا إنزل الله في الدعاء كما سو دعاء كتو دعاء كأنه خطوي ni duwawu kɛra ni kataw ye a b'a jaabi ni sumaya dɛ o duwawu ka kɛ de ni kumakanw ye kumakan minnu dadalen don ɲɔgɔn kan o de la an b'a fɔ an ka kira kun bɛ ala de ni fɛn minnu ye an ka to ka durusi an ka durusi dɛ n'an y'o durusi o tuma salafu olu ye duwawu kɛ ni fɛn minnu ye n dara k'a fɔ kalandenw ye ne ye salafu dɔ ka duwawu ye kalanden min cɛsirilen don i bɛ se ka dilan i yɛrɛ ud'uuni astajib lakum a harfu kilo kele a y'a kɛ bayitu ye k'a dilan k'a kɛ bayitu ta a naani ye ud'uuni astajib lakum n'a ye a ta hamza kan a bɛna duwawu bila o la bayitu bila o la o bayitu daminɛ bɛ a bɛna dalu la a bɛna bayitu dilan o la o bayitu daminɛ bɛ dalu ma a bɛɛ ye damakasikanw ye a bɛɛ ye damakasikanw ye donc i dama kasi ni ala yɛrɛ ka kumakan ye ala yɛrɛ ye lahiru min t'a yɛrɛ ye f'a ye ne welebaw jaabi ko ninnu ye jateminɛw de ye dɛ an y'a ye duwawu ye seku min bolo n'a y'a kalan sisan siɲɛ 14 sanji bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala fɛ a b'a jigin mɔgɔ dɔ ka duwawu bila de kosɛbɛ an ka hakili to ko ninnu na kosɛbɛ الداعون ينقسمون إلى كم؟ إلى 3 أقسام
an ala wele mo bu kala kata kala wasa man ba ko ala mamun ba ban ni mo be ne dela ani mamun be nulu mutabala ani mamun be ulu be ala ya ta ko ina ala otuma ala mo be ne na duma sisa ina ko maso Sulaiman a duma ko rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka amma kullu ma ko al musarrifuna mamun ne tasiro ko fulana al mu'arribuna mamun be nulu ya bala meni ulu yi jene ko ala dilla ma ala ya famu doni ala ya famu o ye nabillahi ayyuba ako rabbi anni masani yadur wa ala rahmah ako ala to ene soro ngare ala de hina bola hina ba ma bala ga bana bane ako to ene soro ya ala ko ne hina masai apa ay o directivo ako toro ene so wa anta arhamur rahimin ede ina wala ina bay ayo ngina la foi na amago bitandalo ma pana haza yusamma at-ta'rid fakma bala odne may mazab maliki la liko mo ma neti jana kala ide ko ra ko jana ganda do shakki dire dan na akoy wa ta to de sisina ko goyen bishe gido boto ina sisa mazhab al-imam malik saddan lizaria ni ko mo ma ani nyama de o nyama de agene ka jol haza isama tarit o goyen bishe gi wajibi ya to de ka funi tara sheruni ay kan la ni ko la ja tin mo ala kan be sawa utuma al-musarrif huna mamun bidu apani ala ma go bile la duma basi ko eta wal mu'arriduna ni mamun bidu o bala mini wal mufnuna ni mamun bisana o ke ala yare ahlus sana wal mushrik ode ala kala yare kan ode ba ni an sufiya kitabu mun lage shehi ama ko do ma ko siful awliya ala kan ba ko ke plore Syekhul Awliya Allah tanu model bela girin da para do tabu ko no shehi wala Allahumma lakal hamdu hamdan kaseeran daiman mutawatiran mutawasilan muttasi'an yadum wa yatada'af wa la yabid غير مفقود في الملكوت ولا مخنوس في المعاني ولا منتكس في العرفان فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى ونعمك التي لا تستقصى في الليل اذا ادبر والصبح اذا اسفر في البر والبحار والغدو والاصوات وفي كل جزء من اجزاء الليل والنهار كما امر على ولدني من شغله ذكر عن مسألته ni ma min bi ko ne ala tanu yi sugola ka bo e ka kay ni ma ala ko de le kala o ya de le famna ka ba be je ka ta di so Allahu akbar ni sabab bere gele nyon soro suran kele mena qur'ana ko suratul fatiha al-fatiha akana ko na fatiha la ne suratul fatiha mama al-fatiha ko ni kele do ko yo obi wasa ko kata shika saya mama kan da bare sai gidan al-fatiha sai kan obi wasa kan yana maya ko ala ki zai ka hereki ni ko men sai ka hereki har ko kala an har ko muga anduru na ka di ba shi boka hurufun hijayan mai al-fatiha ko abe hurufun hijayan muga an kilene majmu'un fi qawlika arsatu mabsuhun aw qabadu haladan zatin aidu ka hada al-fatiha huruful hijaya min al-fatiha hurufu ada harfu kemai ana harfu muga andurma do al-fatiha zikru arabuna suratul fatiha kata bismillah kata bla wa dhalina harfu kemai ana harfu muga andur liba nani ajate min huruful hijaya min ba kono maso kain dia ajate huruful hijaya min al-fatiha kono huruful hijaya te muga ni shiri huruful hijaya
hurufuli Obama. abamewa kamara mikro bisewa aha mikro abamewa Kata me kusu. aha mi duwaw kɛ Alhaji Fate Tarawele Ala y'an garisɛgɛ katikati kura la ala ka barika don a la k'a kɔfale belebele wɛrɛ la min ka bon nin bɛɛ lajɛlen Ala k'o kɛ Ala ka mobili Ala ka kisi Ala k'a kanga Alhaji Fate majirisu in dɛmɛbaaba don n'a terikɛ Saka Kɔnɛ a dogolen tɛ maa si la Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala ka sini kɛnɛya Ala k'a d'an ma an ko Al-Fatiha huruful hijaiya huruful hijaiya mugan ni seegin mugan ni kelen de bɛ Al-Fatiha sura kelen kɔnɔ mugan ani kelen majmu'un fi qawlika arsatu maksuhun al-qabaru hatabun zahiyyun abanaw Al-Fatiha bɛ fɔlen fili kɔrɔ ni a hurufu bɛɛ dafalen filɛ afamuna wa أو بصيغة أخرى الحمده ربي عينك وسط صوت إزغد يا فلان ركن الهجاية الفاتحة وقوف بلا جلال من ثم حرف ولم نبي وفي الفاتحة أفهم قصة واقع الفاتحة حرف ولم لا مجموع في قولك فجشن فهو هذا ودي برغوت وراني ورجلا فرد جبار شكور ثابت ظهير خبير ذكي من بلد جرم القرآن آية كلنا أو من كان ميتا فأحييناه فرد وجعلنا له نورا جبارا فجاء يمشي شنو من شكور كمن مثله ثابت أو ثواب في الظلمات ظاهرنا ليس بخارج خبيرنا كذلك زينا زكينا donc ni harfu wolonwula ti Fatiha kɔnɔ u b'a fɔ ne ma ko sawaqitul Fatiha ko sawaqitul Fatiha olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala tɔgɔ la u b'a fɔ da'wa ma ko a da'watul jaljalutiya n'u b'a fɔ a ma ko barakotu بهاك فجر ما أصدق يا سيدي ومن آية الكبرى أمني من الفجر ببلخ وسيمان وبازوخ بعدها بموخ أشموخ بها الكون عمرت بيا زيخ بيروخ ويالوخ برخو براميخ بشميخ به الكون عطرت فيا شمخسا يا شمخسا أنت شملقا ويا أيتلا غوث الرياح تخلخلت بك الهول والقول العظيم لمن أتى بباب جنابك وارتجى أقوى ما جنت الله فنقبروتو ala kan bɛ sababu ne sudiya kɛ bɔ ka dɔn hakaza wakisi ala zalika an ka ni duwawu minnu fɔtɔ filɛ ne kan kana bilen kunna ko sɛtana tɔgɔ dɔ dɛ i t'a kɔrɔ dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye abaraniya de al-lughat maza al-abaraniya o tuma na mun ne ye ahlul kitab mɔgɔw ye u bɛ ka émission kɛ don kelen kumakan dɔ kan ne yɛrɛ kun kumakan ye an ka gafew kɔnɔ ahya sharahaya adawna asba'u ala shadaya wallahi ye chrétien ye su kelen u bɛ ka émission k'a kan su kelen u bɛ ka émission kɛ ala shadaya ne ko jolo bi falen kele bɛ la bi ala shadaya jannabi ɲumanw ka daawaw de don a bɛ kanw de la anw tɛ kan min dɔn ilin ni nin dɔ ye nin k'i kɔnɔ dɔrɔn a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛ ka sɛtana ala tɔgɔ de an ka tafsiri cɛw bɛɛ la u bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛ ilin ismun min asma'illahi ta'ala ilin donc fɛn minnu bɛ yen n'i t'a dɔn kana sin k'i bɔ a kan sɛgɛsɛgɛ ni karisa bɛ ka nin min fɔ luga jumɛn don a bɛ ka ala wele ni jumɛn baroto bayitu tilan bɛɛ lajɛlen ye suruyaniya de ye luga ti ma sa suruyaniya kitabu bɛ yen minnu y'a sarha kɛ
قلب هود برشان مشلخ قزمز غلاليز إلى قوله شمخ باروخ كان منذ تتليهم طوران بزل ترقب قلنهود برنشا من بلجري تقولي تقوم بي على تقولي بلغات أخرى بارك الله فيك namu dubi ran denga ko katol ali da tunisi kai doga otruha ayamuna kashafe aduga ke ala lugati maza suryani kira ya kan sahaba dobla abdullah ibn abbas aka zaid ibn sabit aka amarani yakal ayakala fa ajadaha fi shahrin doni ta fenu mun ko be bina ni dawa bon min fana fiye e fana min ta koro da kati bon fe ka duga kan foyti min koro do la ya jus o ti ben sharia la e fa e ka fi ala wele ni e ta don se ka fe mere ta don se ka fi to iba sege o la fara ko la taslukanna tariqan lasta ta'lamuha fatahawi fi mahawiha kana sira ne ti sira ni do no kare ti bibbe abu ko nyo ko no wayti bone ala ka be sabo o la ma ko kala de mu ko ko lo jaw wala ko lo jaw shuruto ni wala de mi ma kala ne tamo tahdi chana kolo jam na de kolo jam kada ma de mita izunu sororon ka se da kolo jam zikru o ka gara don de ita ke kolo suru no me ga jam jam no to ina jam no to ama ina alhamdulillah ya na asaka ka ba daga sar wa kolo shala bojogo de la ne de falasimu bi ulama o talasimu bi an kan mun bela de ne so talasimu do be afogo kele am be suratul waqi'a be waqi'a be talasimu do be afogo kele am be suratul fatiha be yasin farabi talasimu do be afogo kele anyame fi huda ya fodo be suratul yasin be Maka fata shula shisha shin amade yasin bana ifu hazi rashia nani ni zamana ahmad nun rabia ya mo ya dan ya mo ala sawa mamata والمضرب السماوات والأرض أبدا سأقول لكم دابا ماي لله أقول علي قل فاتخذتم من دونه أولياء أي بيسير مني على تكلم يوا لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا أي تسير مرة لكوا يركون النفلا وسكوا يركروا كويلا قل هل يستوي الأعمى والبصير أقول لا في يوم تو ونيجي بكنيوا أم هل تستوي الظلمات والنور والما تجي عن النور ولو بكنيوا أم جعلوا لله شركاء والما يفلان الدنيا لك على الله خلقوا كخلقه إذا ذلك ينفع على ذلك يجوا منا وتشابه الخلق عليه ما على فلك الدنيا منا نيونا قل الله خالق كل شيء وتوي على ذي بمبلا جلين دابا ماي وهو الواحد القهار على ذي كفاك مساكين على ذي كرامة مساي أنزل من السماء ماء من أصعب الآيات تفسيرا في القرآن الكريم القرآن آية من قرآن كجرين القرآن آية بين أن يضاف لا ضف مسيسان بالا وأنزل من السماء ماء أفعل على ذي جدين كبسان كلنا جيبو جو سنجد فعل القرآن رفضه فلا فسيكرا ضد أفعل كرا مواد شراني فهمي كمسال الغيث يعبينا فسنجد kira ni me wode Qur'ana misalu ko misangi ne ba tafsiri ga bitarika ta ibn Taymiya aya faru ga tuko ga anzala minas samai ma'an ala jidin ga bosan ko la jidi men ko doni alquran fasalat awdiyatun bi qadariha fasalat awdiyatun ko fulun bulla bi qadariha nuka da madirawi ko baw bi jibauta ko denu bi jilinunta shabaha alquluba bil awdiya duskun de kera sisa folo ye sisa ni sanana duskun faralew ulubi doni faralenta duskun min kolonelo ulubi doni denunta mamu ngole tenen ngolo ni kan farale karamu ngolo bele ba ya kama ba anzala minas samai ma'an fasalata awdiyatun biqadariha ndogara ko folo bele jere mo bolunuka duskun ne ba damadirai don dusukun doni misaliara ni sanjiye ka dusukun misaliya ni fole sa doni bi ka jigi sisan ni doni bi ka jigi ko bu bolli de damene ko bol dodu fa hata mala saylu zabadan rabiya ni baba ni dibi ka bolli kana bi kala wa kana ka
mako al-ghafwa kana mush ode zabadu ye kana bakana afadi ma zabal jigon to kana bi kala wa kana tikala kana bi kala ni kana bala kana bi duguma wa kana bi sanfe de kana bi sanfe osmo sulma na ta abu ba musisa aha wa mimma yuqiduna alayhi فاحتمل السيل زبدا رابيا no gara fatamala sailu bawoyon biga bolo bi dominike zabadan kanana rabian kana bi nabi fugo rabia kan de libu fugo ma fa ka da mu afu ga sa rabia ne mi baba yin na fugo ne ba bo jore la aha ومما يوقدون عليه في النار ala shekhat ma kala mena misali di ma ba da tafsir di ma ba fa kala ode shubahatu de jume setana be sigana bonon fe mi blada mo den diskuna na do ke sababu yi kifi apo de ma shubahat setana ka kala de fe play ash-shahawat wa shubahatu ye abi fe bonon fe le bla de diskuna ka sababu blay la sigana ko ala kola otmana kanai ode shubahatu ba ble kuna sigana mi ka ada ma den diskuna ala kola ode we wala sisan eleman jeli bambolo anasiru jeli bambolo unsuru folo abanzala minas samai ma'an wa ma huwa juma'i alquran fasalat awdiyatun biqadariha awdiyatu juma'i alsunun duskun do anya qur'an so anya duskun so otawa do jimi mina boli sisa wode doni fahatamala sailu zabadan rabia doni bolito duskun kono subhatu mun bi shigana mun bi aba fugun ka plasa aha bismillah wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nar ala go abe dunu yele tasmaka ibtigha hilyatin aw mata'in zabadun mislu nabulu yele ga masirin yana wal mabu yele go ke minoye zabadun mislu mu kaga bo fanana daga boje yawa din daga kana yawa abu tugo de la abu fa mun yele ka afintire ga mo boala na to mun to ya kana di abo tugo de la ya so mayo abo tugo la abo ni mambo ala do do fana mana ji diskuna ba sadia sigana mun bi ala ko la ba fo go sa ko lu bita aha kazalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil ala be ka cheni galon bi sala de go sada madina kanan tugo ina ta fa amma az-zabadu fa yazhabu jufa amma zabadu ade sigana min bi ala ko la fa yazhabu jufa anu fo ne bita وأما ما ينفع الناس فينبت في الأرض basi du ko la to bajira dusukun kono ni doni ko ni boyela do no eselu na le bolla dusukun kono sigana ni biya ala ko la fugo obita fem biya no limania obi basi dusukun kono ni aya tafsir sahihi كذلك يضرب الله الأمثال abonye ma ala bi dalen ko simo oyi بالله استجاب ila ma ta da na anzala abatu nyongo sa ko mo ya amuradu fa muka ba amba tafsir tu nyongo maraka أنزل من السماء ماء wali ala ji dinga bosan gorola فسالت أودية بقدرها kofolon bolla be kadariha nu bonye damajirai فاحتمل السيل زبدا رابيا bawolo bolto ay donini ke zabadan kanana rabian kana mina fugonendo ومما يوقدون عليه بالنار ala ba bonye ma abu mun yele tasmaka ابتغاء هلية أو متاع زبد na be المسلم masirin na wal ma ba yele ga ke mine zabadun nusul ala ko kana bo fanana daga bojewa كذلك يضرب الله الحق aka والباطل bonye ma ala be ka chenin galon ala be gonda yen go so la kwa فأما الزبد فيذهب شفاء kwamba zabadu na kana fa yazabu jufa ana ala ko fugonen bita وأما ما ينفع الناس ana pe mi no ba na madonna ba no elimaniai فينقص في الأرض ko basi gitu ko ga no idusun ko na isa كذلك يضرب الله الأمثال bonye ma ala be dalen ko sini to ga la الذين استجابوا لربهم الحسنى ala bo nyuma aljana nyuma be mo ma mun maga wele jabi والذين لم يستجيبوا له amma mun be nuru ma ala ka wele jabi لو أن لهم ما في الأرض جميعا ala ko fonga du ko ka ومثله dia bele gelen duma ka kala ga no wera duma لافتروا به ubu yere kuma bonai أولئك لهم سوء الحساب ala ko ulu de mo ye la de wadu ma mi mamu mi ومأواهم ala جهنم ko ulu di yoro ye jahannamai وبئس المهاد ala ko fen so yere te di gora no ye jahannamai de
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق ako senna mawal mamin ba don ka bo fe min digne ka boy mayo ro ko de ke ومن هو أعمى yalo ni mo bi kenya mami o fiele o nye fiele do umawa إنما يتذكر أولو الألباب abo hadri ti ulu de kusmani ke الذين يوفون بعهد الله amunu be no be ala la yoru dafa ولا ينقصون الميثاق ulu dilla yoru ta boroto الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ani mamunu mi fentu go ala yamare ke ni min tugude no shinji ويخشون ربهم bukila ka sira ala nye man mauma be ni shinji tugu ala shinji dan do mena waqafa maqamal aiz billah atari joga tananya na ala fe ala ko wallahi mami yesu jitu mo tigitu mami yesu jitu ne bo tigitu na bi da ala kan da shin jitu kula ala kan da shin jitu kula wala mukaddam draman samake ana fa mana kusala amma duwa kai ni erina ni majlisi na fara majlisi sabado e abi ba mo famu do ya rabbi ala ka hera ka annai amma yi ne amma ga damsin amma domin biya amma kuna kun sau damsin ba ga damsin da duka larola ya yi amma jina ala ya rabbi ala ka sau alhamdulillah mata ويخشون ربهم وبسرعه منيه ويخافون سوء الحساب وبسرعه الانسان سوء الحساب حسابه منيه والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم ala buga tawde ma ko sisa Allahu akbar mamun be na afara ko husna buye ni mambuye lu tawde ma ko tabla kana lazina stajabu li rabbi ma ya da min tawde wallahi mawdu ma ko tabla ne sisa ako والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم ko mamun yakshawna rabbahum mun misra umaye wa yakhafuna su'a li hisabu misra hisabu jumanya la harajodo mamun ngabala ko adamade ibi doro me fon be min so e kan ni ngabela de na la harajodo de disira tijige ni ngani ngala kulu chawdo ko do والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم ani mamun yara ulu sabalila ala yere jati nyini ni kaso وأقاموا الصلاة ala ka seni jodu ni uru chawgodo وأنفقوا مما رزقناهم ala ka wibena fakata nyuga jege minna سرا وعلانية yilola ani banyina ويدرؤون بالحسنة السيئة niye juguman kulo bonyu basara ni nyumaye bumana bi juguman nyone ni nyumaye أولئك لهم عقبى الدار yadrauna min ad-dari wala maqasid tu ko te darul mafasid muqaddamun ala istirabil masalih abu jubairah kaza bismillah ويدرؤون بالحسنة السيئة obi nyuman nyone ni jugumaye obi juguman nyone ni nyumaye mana ni juguman kulo basara ni nyumaye أولئك dawu ubada ala ko soy ko la bani wulude tayde جنات عدن يدخلونها jannatu adnin sigira aljanna warjana sura toy yadkhuluna wabudu aljanna kono ومن صلح من آبائهم وأزواجهم alati dawda mama ani fawu munun be nulu gara nyuma jalawiye anu furu muso biya kono di fadu na sara ni islamen do na yo so aljanna kono ale bi klaga ki furu muso e to aljanna kono yara furu muso biya kono na sara abda ki furu muso e aljanna kono bojo wala ulu fana ala bi fando kulu e aljanna kono ala man minke aljanna foro muso yere ka sawu ke mi ulu ala ba wala abda islam do ni muso min kisira na ce ma kisi a muso bi da fara islam muso ka aljanna kono abda islam do o to tigi parle ya aku tak pernah tahu kayak ala kan kayak وذرياتهم ani ka kola memang tiga do wala ko ni muso min biye ni ala yake akanya na ma kono ala ya gar sega ke afla ka furla yalo tabe ke tugodi na dona aljana kono ala ba fo ko muso ra ka ala je ke afla la min ko mi hina ku fula la ka to ke abu ke min ko mi hina yo bolo ko talen do ntai والملائكة يدخلون عليهم من كل باب ko mela go ga duga min kulli bagin da bele jelente سلام عليكم بما صبرتم ko salamu ba awye ni mela go diga do aljana don ka wa ko tahiyatun yawma yalqawnahu salamun mela go aljana don ko salamun alaykum salamu ba aw aljana don ka o kisra
yani ga kisi yani salamu yɛrɛ ka duge kira bi sirati o don nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ taa ne ka segi la kira yɛrɛ bɛ taa ne ka segi la sirati la sirati sanfɛ a bɛ ka fɔ Allahumma salli ala kisi ka bi dɛ ala kisi ka bi dɛ a bɛ nin na ɲɛbɛ dɔw jigitɔ la nama bɛ ka kalali nama de bɛ yen quoi nama de bɛ munumunu sirati kɔnɔ tan quoi a munumunu tɔ dɔrɔn a bɛ sin k'i gafo den ka kira kɛ dɔ ko mɔkari bɛ sun n'a ye a bɛ dɔ gafo o bɛ tila la u taa jɛnɛ kɔnɔ a bɛ dɔ gafo a b'o sɔrɔ a bɛ jigin n'a bɛ taa jɛnɛ kɔnɔ alikalali nama an b'a fɔ ko dɔ n'i t'a dɔn dɔɔnin kuma ba ye dɛ o de bɛ sirati sanfɛ a bɛ mɔgɔ minɛ ka jigin n'o ye jɛnɛ kɔnɔ ko surukuni wala juru bɔn surukuni ye dɛ olu de alikalali a ka da mufraduhu. Salamun alaikum bima sabartum. Salamun alaikum bisawali bawe bima sabartum hay sabali minke. Fani ma kubadda. Sunu ko laban de man no aljana ala ka mo bayani. Wallazina yarquduna ahada Allah min ba'di misaqi. Mana an kurkudi abinani ben shina yesisa. Wala. Ako mamun ndi no ala ka Allah yuru boroto la yuri talen ko fe. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. أنا يا مريل كنين تقولي واتي كنو يشيجي ما نيشيجي تيجا على بيتك والله ما نيشيجي تيجا على بيتك ويفسدون في الأرض ولو بتاني كدو كلها أولئك لهم اللعنة الله بدنا بقولوا ولهم سوء الدار. سوء تدوين بقولوا إنه يجعلنا الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. Allah bekerja foni muwakam mami ale alaja Allah kan kerja foni waya kedira ba gele muwakam mami adia Allah kan kerja gele ada وفرحوا بالحياة الدنيا run sadiara jengena mai وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ya rabbu jengena mai tilla harabul ko illa mata wala garan damu ni fitin to ويقول الذين كفروا mudiru aha amna an kaba ka dono kare abuna fa domi muhadara sinji kana kuma ka amna ayi dono kare ka insha Allah badru do amma ka ta maka doni insha Allah ala kan da sababan amma muhadara la ba kama ire de sinji ko ni do kan mi sinji ko la mino do wa Muhammad walidila Muhammad min dilala yichani dugonde yala ega do ko sinji yɛrɛ min ka kan ni tugulewa sinji min ka kan ni tugule min ka gɛlɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ bayanfa ani fayanfa i fa o balimaw ani yɛrɛ ba o balimaw ani yɛrɛ dɔgɔnin kɔrɔ ninnu de sinji ye fayanfa ka yɛlɛn ka jigin bayanfa ka yɛlɛn ka jigin ninnu de sinji ye o tuma a ka surunya na cogo min sinji tuguli gɛlɛya bi na a surunya hakɛ de kɛ akamuna wala keren mana bangi bayan fam ni ulu sindi tiga ka ba ande ko de dina dana de dina ola ala kan kiso akamuna ade sunya de dina na gele bismillah ويقول الذين كفروا موضوع أكو مامون كافر يرى لولا أنزل عليه آية من ربه يلا كما قلت دي سيدنا محمد كما ما يرى قل إن الله يضل من يشاء وعلى المغفر ما مياديا ويهدي إليه من أناب المغفر ما مياديا الذين آمنوا أكو مامون بيدل لمن يرى وتطمئن قلوبهم بذكر الله هذه من يرى قلوب بسكرني على كسمائي ألا بذكر الله تطمئن القلوب هو الله على كسمائي بسكرني ala kan dusukun basiri Quran ayat kali kau itu lagi iman ini الذين آمنوا وعملوا الصالحات آمنوا لمن يرى كبارا يمكن طوبى لهم وحسن فالجنة طوبى بولي وحسن مآب ناني سريرا نما على كان فرولو كيوكا والله كتوبى يجري على الجنة فنقوم بقول أسماء كرا سوادي ولم بلما أنا يسمع كلام سجارة طوبى اسمه سجارة في الجنة طوبى abamana kan yimi daraja korat hali aljanna kono de tubai ذلك أرسلناك في أمة كما صلى الله عليه وسلم دلك فاك صحابه يقطوبى لمن رآني وآمن بي أقول الجنة درجة korat hali abu moye ما مي عليك رأي كتلاك اللي ماني عليك رلا خطوبة دي جاتنا درجة توبة دي أكلنا تقولي أكو ثم توبة لمن آمن بي ولم يرني
ako aljana daraja koro tale mo moy tugun abi moy tuguni daraja koro tale mo moy tugun ma mun di manane krala ka so mane o yaoni ma mun dara krala ka so mai daraja koro tale mai ramo sallallahu alaihi wasallam bismillah كذلك أرسلناك في أمة alaga abonya ma yi tika ta mandauma قد خلت من قبلها أمم mandaune ko naga ko nunyo لتتلو عليهم diga wala sai bisa ala Qur'an aya kalauka لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك anyi min wayo daga ne mai bisa ko kalauka jogami وهم يكفرون بالرحمن ga wani buga kafira da rahmani masari ya isa وهو ربي لا إله إلا هو abale da ne mai masjidi ko ala kele عليه توكل dan jigi sama alala وإليه متاب atubi buga ka ala de made ولو أن قرآنا سيرت به الجبال alaga wallahi nasra kalam bembi ni ya kalam kulubita أو قطعت به الأرض wal ma nasra kalam bembi ni ya kalam dugolo bi tiga gabi أو كلم به الموتى wal ma nasra kalam bembi ni ya kalam subu kuma بل لله lakana hadha alquran lakana وكان القرآن عندي والله لكان هذا القرآن هو الله كافٍ من القرآن عندي لو أنزلنا هذا القرآن على جبلين لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله فكيف أنت أيها الإنسان أبو تقول كان تقدرون دبا na ala ya tanasura kala bi yo kala ni bide ko ku kana ni Qur'an ngi ko mo ko nyambela jele ala tay بل لله الأمر جميعا ko to ko nyambela jele ala tay أفلم يأس الذين آمنوا ala ya mo jigi ma tiga mamun ni manyarawa الله يشاء الله لهدى الناس جميعا jigi tiga jumana ka bana ma de bere jele mu kana uji kana tigola sa na ala jala bere jele kana na bese ka kanda bese ke aha ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة ala ko atito mo mun be nu kafiri yara ko wani la jaba bi to kusoro أو تحل قريبا من دارهم wal ma maziba bi jigi masurna na ko soula حتى يأتي وعد الله fa ala kala iru ka kana dumi إن الله لا يخلف الميعاد arati la iru ko mo nyana ala kala iru kana no ya bani kudia kiti bela jere mi tiga mo ni ولقد استهزئ برسل من قبل ala ko teno yele bona ke ngajidunga ka bai sidna muhammadu nye فأمليت للذين ko كفروا mun ina mo ga mamun kafiri yara ثم ko أخذتهم to yu tega mi na yu tega ta dumi فكيف كان عقاب ala ko mala jaba kara jugudi wallahi ala kala jaba jugudi أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت afu masabi na jole no ninni kelengelen bela jele ay bara min ke وجعلوا لله شركاء ana bi jokir kara munum batu munum be mutu batu tun yara do yara wudu kele nyawa wudu kele afaman aja wudu kele ne ko masabi jome ni ninni kelengelen be yara bara min ke yara ko ne ku masagaka on fenga ka abu ten kir kara munum batu ko ga ko e joyo ala ne num ke nyawa aha وجعلوا لله شركاء ye je nyawa ne ka alala قل سموهم ayu wele أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض wal ma awde ba alati ba ya fena alati fe min do sambolo du ko lawa أم بظاهر من القول wal ma awde ba alati ba ya magambani ne de lawa بل زين للذين كفروا مكرهم ala ko to e kafiru ka dabar jugude ci masir lu nyakoro وصدوا عن السبيل kam goda tuli ka ala ka sirama ومن يرد الله فما له من هاد ala ma min filita da ba to jigilare لهم عذاب في الحياة الدنيا ala ko la jaba bu yenye na mayina والعذاب الآخرة أشق ala ko la har la jaba o diga gele وما لهم من الله من واق ko tan ba to la min ala ke gele مثل الجنة التي وعد المتقون ala ko jere misalu min la yurdira ala yashrabuma تجري من تحتها الأنهار no bi bula jere misalu so koro وكلها طائم وظلها ukluha ala ka aduni ayite unduni dai muno dumine no wazilluha asma fana دائما ha al-iktifa min iktifawi ala wa wazilluha atiboyo kai kalanga kora bala jadi buko ko sana wa wazilluha jadi buko kala dumine جعل منهم رجالا كثيرا wa nisaan katsiran atoko تلك عقبى الذين اتقوا akon ni yema wo kolama yema munu sirana alaje وعقبى الكافرين النار ako kafuru kolama o ida na tasma ya alaka ndisi والذين آتيناهم الكتاب alaka yema munu son kitabula يفرحون بما أنزل إليك alul kitabu lubi ni sodieni fe min digina na yese na muhammaduka ومن الأحزاب من ينكر ko jama بعضهم bulu to era ga jama bulu do be man yun ke ba do bulu ka qur'ana fa ndo ko
وإنما أمرت أن أعبد الله abane ya marere na ala de batu ولا أشرك به na fula fara alaka إليه أدعو bi wele ke kata alama وإليه مآب bisin kata ala de ma وكذلك أنزلناه حكما عربيا haka bonyi ma Qur'an jigi ka ke kiti arabu kallama ولئن اتبعت أهواءهم ko sai na mo di tuguru nin dingo ko بعد ما جاءك من العلم dan na le ko fe ma ka ba ala yo ما لك من الله من wa ولي yin wala ولا wa واق aku bisi bati la ka ba ala aywa tanabati la ka ba ala alwaqi min Allahumma ya muhyi rufat wa ya waqil mukhafat wa ya mawilul ufat wa bi tanani masai ne rufati ولقد أرسلنا رسلا من قبلك ala ko janani kiro kira ko nye وجعلنا لهم أزواجا وذرية anyi furum so ni kole bula وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن ala الله ko aman kan kira to kana ni kabo ko kataka mo ma funa kira ala ka je لكل أجل كتاب ala ko fon fe min biye no ne ala e wati sigala kitabun ka wati de bala ya de kulli kitabin ajal ala e fon fe min sebe ka kanga ke afo mo ko kitabu ajalun ke wati de bala no wati serabi ke ya akora galade li kulli madha أجل كتاب kon ala e fon be min sebe lahul mahfuz wala na kanga ke laha ajalun wati de bala na wati serabi ke يمحو الله ما يشاء ويثبت ala bi fen tuse min yajiya bi fen sabati min yajiya amma ni ala fe ni erina mawo ma bi di majlisu ina ala ka bele gerin to sebe ma kuna ndula na dia min bi enu kuna goya ta ko ya rabbi ala ka kanye insha Allah akale ala tem ka de ala ba tuse tem ka da ba sabati na ka da yi to sebe ma kuna nduchala ibu ko da ka bi to sebe ka ba ma kuna nduchala ka bla kuna go chala ibu ko da ka bi dia bi to ko kuna go la ka bla kuna ndula kan kada ala abu tuse min kada ba sabati ala de sabati subhanahu wa la yus'alu amma yaf'al wa sega ni na pourquoi ala yeni ke e pourquoi sega fa ala ma be wa hum yus'alu na ede min na pourquoi yeni ke na ala ay aha وإنه أم الكتاب aka ummul kitabu li kitabu be bay ummul kitabu be ko fana lawul mahfuz fikirin malaka ko kare ga lawul mahfuz la lawul mahfuz fen munum be ulu fen munum bulelendo ma intifa'il mawani ni ne ko nge atiso ne ala ya bla ka bo ni ko kan ti so ne ni saraka ndo aluli ka bo ikana sanyi ne na bila nyuma ya toke gasinji tuku toke ala ba fo meleko ma sambi sabanya fara karsa shika Allahu Akbar ulu bila ul mahfuzu walaka me ba so ummul kitabi decision mun be abela dire decision irrevocable ati yele meleke ne ti do ko be ala yele de bulu aha abu tukur la ala kan be sababa ma bisa fawda هاتي تاريخ بسيط masha Allah ala kan sababa Amin. aya ni an y'a fɔ cogo min na an b'a sɔnni gɛngɛn yɔrɔ dɔw la ala ko yan aya 39 na a ko walaqad arsalna rusulan min qablika ni Allahu ta'ala ni cidenw ci ka fɔ e Muhammad ne cidenya ma daminɛ e la wa ja'alna lahum azwajan n'u ciden ninnu ci ni furumuso t'o la wa zuriya ni kɛlɛ k'o la an bɛ somɔgɔw sama jumɛn sama ka bɔ yan ne ka limaniya nana se yɔrɔ dɔ la ko furu k'a bɛ e ka ala sira bila kɔ e ka ala jɛlɛ ala ko cogo di a ko cidenw cira ka fɔ e Muhamadu ɲɛ olu ye furu kɛ ne y'a bila e kunna ka fɔ ni den sɔrɔ a bɛ ka ala ko bila kɔ a ko ni ciden minnu ci ka fɔ e Muhamadu ɲɛ ja'alna lahum zurriya ne ye kɛlɛ k'o la kama kira alayhi salatu wassalam a ko ko azziwaju min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni an aslama dinɛ a ye furu kɛ sunna de ye a n'a gɛlɛya fɛn fɛn b'a la an kɔni t'a dɔn k'a fɔ sunna don walima an y'a adamadenya yɛrɛ ta n'a ma kɛ dinɛ yɛrɛ ye maa yɛrɛ i ka maaya a bɛ dafa ni mun de ye furu ɲɔgɔn dɔ ka k'i la ayiwa an adamadenya gansan na kunu an tɛmɛna kan a b'a fɔ suratu zariyati la wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ni fɛn fɛn da n'a bɛ da ka kɛ fila fila
adamaden fana tɛ se ka taa cɛya tɛ se ka taa muso kɔ muso fana i ka musoya tɛ fana tɛ taa fa fo furujɛ de ka k'i la donc an ka nin yɔrɔ lajɛ n'an y'a fɔ ko furu ye sunna ye nka silamɛya kɔnɔna na silamɛya hukumu 5 bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ furu kɔnɔna na tuma dɔ la furu bɛ kɛ wajibi ye tuma dɔ la furu bɛ kɛ sunna ye tuma dɔ la furu bɛ kɛ makruh ye tuma dɔ la a bɛ kɛ haramu yɛrɛ i ma i ka furu kɛ tuma dɔ la furu bɛ kɛ mubahu ye al-ahkamu taklifiyya a 5 bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ furu kɔnɔna na n'an ko furu ye sunna ye an ka silamɛya dɔnnibagaba dɔw bɛ yen olu ma furu kɛ dɛ an ka karamɔgɔba dɔ yɛrɛ kitabu dɔw bɔ a kan Abdul Fattah Abu Ghadda kitabu ninnu ye al-ulama alladhina atharu al-ilma ala az-ziwaj dɔnnibaga ninnu n'o ye dɔnni kanu dɔnni fisaya furu kɛli o y'a dɔn n'olu ye furu kɛ u b'a fɛ ka dɔnni ɲini ka se hakɛ min na o tɛ se ka se ka dɔnni ɲini ka se o hakɛ la o ye dɔnni ta ka furu to yen dɔnnibagabaw do koyi ni ko ko silamɛya dɔnni an b'an bolo sɛmɛ minnu na an b'an jigi da minnu kan olu b'a la nka min a kɛli kɔni ka fisa a kɛbaliya ye mɛ i yɛrɛ de b'i yɛrɛ cogo dɔn tuma dɔ la furu kɛli i ma haramu do dɛ tuma dɔ la furu kɛli i ma wajibi yɛrɛ do ne m'a kɛ dɔrɔn i bɛ don haramu na a kɛbaliya n'a y'a sɔrɔ a se b'i ye don dɔ la a ka baro bɛ se o ma an ka laɲini ye min ye a ye min yira ciden fɛn o fɛn tɛmɛna ala de y'o fɔ nin aya in na arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa zurriyya ala ka hakima da aiwa abu cogo la jazakumullahu khairan docteur adam karambe bina wala don inshallah donc abu cogo la docteur akram wa sallallahu alaihi wasallam ko ya rasulullah afale kon ta ka furu ko donc an b'a sa ka mɔgɔ dɔ la an b'a sa a y'a fɔ k'ale bɛ tigɛ ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen a tɛ furu kɛ a tɛ foyi kɛ an b'a sa k'a ma ko n'a tɛ taba tan ka ni tigɛ dɛ ka ni tigɛ dɔw yɛrɛ taara a kira nɔfɛ a ka kira ka jɛn n'ale ma ale b'a fɛ ka a yɛrɛ bɔ cɛya yɛrɛ la pour que bato yɛrɛ kama kira ko a kana kɛ ten dɛ a ko a ye furu kɛ fa inni mukasirun bikumul umam yawmal qiyamah alkiyama jɔdɔ ne b'a fɛ ka caya ni manden tɔw ye ni aw ka kɔlɛw n'aw ka bɔnnaw de a ye furakɛ cɛ saba yɛrɛ de la ka taa kira fɛ kelen ko a ko ale ka jamana sɛmɛ yɔrɔ ma ale tɛ yɛrɛ ale tɛ furu yɛrɛ kɛ bilen kira ko ne ma kelen fana ko a ko ale tɛ sunɔgɔ su fɛ kelen ko ale min si bɛ kɛ ka so ale tɛ dumuni kɛ bilen tile fɛ kira ko ne yɛrɛ min ye ala ka kira ye ne bɛ furu kɛ muso bɛ ne bolo a ko ne bɛ sunɔgɔ ne bɛ su jɔ a ko ne bɛ don dɔ sun don dɔ bila a ko ni maa min ye fɛn wɛrɛ kanu min ti ne kira ka so n'a ye falen sa min ti ne kira dɔ ye ala k'an bɛɛ sababu aha bisimila. Kosɛbɛ sisan wala denw ka furu ko y'a dɔn furu ma mɔgɔ caman bɛ yen an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ furu bɛ kɛ sababu ye ka muso caman ka kalan tiɲɛ o ko tɛ wa donc o yɔrɔ ninnu ye bɛnkanw ye furu ɲɔgɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnkan o de don donc n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen intérêt bɛ tila ka taa a bɛɛ ye cɛ ka intérêt kelen de e ka furumuso n'a kalanna ka diplôme sɔrɔ a bɛ tila ka taa yɛrɛ ka so a bɛ se ka taa n'o de ye donc denba sɔrɔla denba min fana bɛ yen nɔ ni ayiwa a bɛ kɛ sababu ye ka denw ka lamɔ bonya ka ɲɛ parce que a kalanna muso min kalanna ni muso min ma kalan hali furunafolo man kan ka kɛ kelen sɔrɔ kɔni ɲɔgɔnnaw y'a faamu min na o k'a fɔ an den t'i d'i ma n'a ma kalan o tɛ wa bangebaaw n'u y'o kɛ foyi t'o la silamɛya la o de fɔtɔ foyi t'a furu ye charité de ni den t'i d'i ma f'a ka tila kalan n'o tɛ u jɔyɔrɔ ye y a pas de problème a faamu na wa kalan kɛ kɛlɛ ye ni den de tɛ furu f'a ka kalan ka se nin yɔrɔ la o tɛ kɛlɛ ye o n'i b'a kɔnɔ i b'a kɔnɔ n'i t'a kɔnɔ sira bɛ d'i ma muso ka ca o yɔrɔ ko tɛ wa o tɛ kɛlɛ ye bangebaaw tɛ jara ko la
ala kan be sawa o bure be kan ni no do ba ba ta tidi o ni giga ko no ata ngo na be kala o tu kale o ko le chen kata bo yomi abi chene ka sor hali karante sure be kaunde afamuna wa abu ko mi yere de ni ko ne de ba ka ka karanga sen haken na shira mi soro ga do furla problem da ala ka be sawa ma oh ben kaunde do ala muslimuna ala shurutihim lama buga sharti de kan mo faide aw kan tar garsa de ni ka ba ay go fode na kala me kan yana masu ga islam ya fa kalam be kudo wala to kalam ni dara bo kalama bo kalama ya kalan do fana bi na fa ulumun na fa obi docteur ya kalan mun fleni iba so ala ko kalante me abi dine khidma na fa bi belo bo chugola ala kan be sawaba haka sa ye muso ta fangala me shaka fangala ni cewa ku ne su mo ban ku fa kala kalama aha ne cewa abgo karama bugo do ko fa mi wajibi yo ah Furiere, ora buga ko furiere ke ni wajibi yo sunna kraka sunna de domba kala gani kala na furge Imam al-Bukhari ay sa bin durga ma muso fura kala na wati baya wala ne babna nyoy mamna na kasira ko abado babna nyoy ko baka ma ko Bukhari ko furu wati se akasira se ka baso so bi na ko da ka furu ya sawa ko to gore ala kan be sawa ko kaza kana jara ako mo ka furu ka jago ko jago shara ko furu ta jago ne ngo modo jago ate ngo ma ko hakila men be erema a kwanda ka furu ngo mumbila ko foitala ngo ibi o sira minga na ngo mo sira dele ngi tula ka nimisa de ako muna ngo le fa ma furu ke dum barakallah le kutu bolo aywa ala magana ni ala la melge jawra mudi aka makacciara aywa kanto fuku babula yana ngaski majlisu la ambalma do ya hakiji ni fana ya fuwati da sama context dela ako ambalma do be ashiye sambina ni anshegi amabidu da faflo ado funyini ado funde ni ado te plongere ado muso fe hanna surati fuke korole ado muso dinini da fuke hanna soro ayi bangike ado ko mu funde minna na soro mami bi se ka plomage akanyini fena ami do kai ala ka plomage ado furu minna ala ka ni furu so ma fara be amin no kuma fole ni ambal make badrisa basri ki kone na soro ni fe mi fora ni plomage me se ka bo miro ibisi basri ki ma wala ibisi mufassiru ma wala ibisi mualliqu ma wala ibisi qari'u ma wala no bela jere me se ka lasi basri ki wala mufti wala mufti mala kara fla muso ya mbate warba ko atiya aywa ni ako ne abi fura furu ko ni na abi se ka dona musaka de se saldi ngari ka ko warbi ce wala basi ni ako ne abi se ka do ayre ya do ka fa abi se ka do furu musaka ko ko se ba basri kuli ya ka ni na ko ko afla muso di wai ko ya da na fe wore ibe se ka do furu musaka ko ya bani ko afla muso ko bani ya fa bari mo hal na kara fla ni warba ko ngam se afla muso na kara fla muso o bi tama jenga o bi ta la soro o bi tan sira dala ko وإما نرينك بعض الذي نعدهم أرادوا إما نرينك بعض الذي نعدهم إما أن يمن لا يرتلي أيوة أقول جريلا أو نتوفينك أن يمن لا يرتلي نادو جرولا نقول جرولا أو نتوفينك والله يفرنا محمد فاضل وإنما عليك البلاغ أبدا كده يوم ونبلا وتتاكا ناكي لا سلي بيركا
وعلينا النساء jate to bina alaka أولم يروا أننا نأتي الأرض ننقصها من ala ko أطرافها yala kafuru ma ye samu sanne ala bina buka du kuluma nan kusoha min atrabiha ma na rasa nun kun fe do bo ti ka bi ka du kulula ka para islamu ta ka والله يهب ima islamu ko ti la ilaha illallah ko ti bodu umuna fa be rabbi Allah ya rahmu ala de kitike لا معقب لحكمه ko fa ne jugo ta ala ka kitila وهو سريع الحساب ala le jade dile man tigi وقد مكر الذين من o قبلهم wai da bar jugo ga mamun ko nan mun ya فلله المكر جميعا tawaru bela jere ala tay يعلم ما تكسب كل نفس ngiri bela jere min bara ala de bodo وسيعلم الكفار لمن عقب الدار وسيعلم الكافر وكر أفنى بكافر من هذا لمن أقوى الدار سبحان رسول الله ما بكما من تيسون بهذا ويقول الذين كفروا لست مرسلا كافر من أبو سيدنا محمد ما بيدي جدني قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم أما أنا وصل شيء إن أو من ينتهي ومن عنده علم الكتاب أنا كتاب دوري ومن على دي مساي عنده علم الكتاب كتاب دوري مسامي نانيا تفسير دوري كفى الله على وصل شهيدا شير لا بيني وبينكم لنا أو من ينتهي ومن موفنا وصل ما من عنده علم الكتاب كتاب دوري بمامون بارو فنا وصل شيء على كم بسوا Mami ta suratu سورة إبراهيم dan Nabi Allah Ibrahim ka surana aywa da tura dam karambe